Oh, après moi donne ça là. Voilà, merci beaucoup. Ni mɔgɔw wele komi an ye sɛbɛnw sɔrɔ k'a fɔ an ka fɛn min kɛra loi électorale kɔnɔ n'a fɔ n'o de bɛna autorités bɛna élection organiser Mali fan bɛɛ la k'a ta niveau régional la ka na niveau cercle la ka taa fɔ an ka commune kɔnɔ donc an ye sɛbɛn sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ b'a dɔn a sigira cogo min na bɛɛ b'a dɔn a sigira pour que jɛlenya ni fɛnw kana k'o la donc o kɔnɔna na a yera k'a fɔ élection kun bolodara fɔlɔ surtout référendum kun bolodara mais a y'a ye mɔgɔw ko a ye wagati dɔ kan ka bila pour que olu ka sigi sen kan donc an y'a ye k'a fɔ réorganisation administrative fana kɛra cercle kuraw créé arrondissement kuraw créera commune kuraw créera donc o kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ yen donc pour que k'o gɛlɛyaw kunbɛn a fɔra joona joona an ka démembremaw sigi sen kan o kɔnɔna na an ye mɔgɔw wele parti politique ɲɛmɔgɔw wele pour que an ka se ka baara kɛ bon an kun fɛ ka baara kɛ k'a nɔgɔya cogo min na an y'a ye o fɛn tɛ parce que an y'a ye mɔgɔw kun bɛnna fɛn dɔ la dɔw nana o y'a essayer k'o bɔ a ma bon o kɔnɔna dun a fɔra consensus ni a fɔra ko bɛnkan bɛnkan ye fɛn min ye hali mɔgɔ kelen ko k'a ma sɔn bɛnkan tɛ yen a y'a kɛ tiɲɛni kama o a y'a kɛ dilanli kama o b'ale ni Ala cɛ mais ni mɔgɔw k'a ma sɔn bɛnkan ma e kun ye ɲɛmɔgɔ ye a to yen i ka taa siraw min fɛ siraw min bɛ e kunna wolo donc c'est pourquoi an ye bita ɲɔngiri parce que dɔw kun sɔnna caman kun sɔnna parce que mais mɔgɔ fila saba ɲɔgɔnna olu ko ko u ma sɔn donc an ka to yen maintenant an ye fɛn min boloda an bi parti bɛɛ ɲɛmɔgɔ de b'i la e tɛ se ka bila baara la ɲɛmɔgɔ min bila la o bɛ kɛ cogo di donc an y'a fɔ secrétaire généraux des partis ye au niveau national u bɛ niveau local wala u bɛ mandat minɛ au niveau national u ka secrétaire général ou bien président des partis fɛ u na n'o ye an b'o lajɛ donc a bɛ komi fɛnw bɛ dossier de candidature bila cogo min na n'u nana n'a lajɛ an bɛ olu accepter donc an bɛ niveau local ta kɛ ten niveau communal fana on b'a fɔ les secrétaires généraux des sous-sections vont demander mandat aux secrétaires généraux des partis au niveau local cercle ta la donc olu fana bɛ na ni mandat ye u b'o di donc an bɛ baara kɛ ten o baara bɛ nɔgɔya sali ti fa tan a mɔgɔ dama dɔnnen don baara bɛ kɛ o t'a la an bɛ ɲɔgɔn faamuya et puis accusation bɛ ban donc an labɛnnen don ka transition dɛmɛ an labɛnnen don ka bɛnkan kɛ an labɛnnen don ka ni an y'a ye k'a fɔ halisa maliyɛn ma lamɛn ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ an bɛnkan fɔlɔ min kɛ maliyɛn an ka sabali an ka fara ɲɔgɔn kan Mali ka intérêt de b'o la Mali ka lafiya de b'o la an ka hɛrɛ de b'o la donc n'an y'o faamuya dɔrɔn fɛn o fɛn i bɛ girin kan i b'a sɔrɔ e bɛ mɔgɔ dɔw di an ye mun jateminɛ parti caman bɛ mɔgɔ dɔw di yɛrɛ baara in na u tɛna se k'a kɛ non seulement u t'a ɲɛ puis a dɔnniya t'u la fo bɛɛ de kan ka jateminɛ ka kɛ mais n'an ye mɔgɔw di ten k'a fɔ ko fɛn min bɛna sɔrɔ a kɔnɔ o tɛ o c'est fɛn mɔgɔ minnu bɛna sɔrɔ résultat kɔfɛ élection kɔfɛ mun bɛna jamana in basigi réforme minnu nana o de kama donc o kɔnɔna na n'an ma fɛn dɔw jateminɛ ka sabali ka faamuyaliw kɛ k'a fɔ nin fɛn in ka di ne ye mais ne t'a sɔrɔ parce que a mɔgɔ tɛ n bolo ou bien ne t'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ne bolo mɔgɔ jɔlen tɛ n bɛ se k'a baara kɛ f'an k'o jateminɛ ka taa sira fɛ mais n'an y'a kɛ mɔgɔ min an bɛɛ ka fɛn pour que ka fɛn sɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc ladilikan bɛ mɔgɔw ka sabali an ka Mali bila ɲɛfɛ an ka intérêt to kɔfɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini mun na ni plusieurs an ka jamana ɲɛmɔgɔw minnu b'a ɲɛfɛ bi n'olu bɛ k'o hami na yira an na parce que réforme nana olu ka réforme tɛ o mais a yira olu la ne bɛ Mali suma o fana donna a la donc hakilila ɲuman kɔnɔ an fana kan ka u dɛmɛ pour que hakilila ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na donc an b'o ladi mɔgɔw ka sabali an ka essayer ka Mali bila ɲɛfɛ k'an ka intérêt to kɔfɛ. Ne tɔgɔ Honorable Moulaye Keita, je suis vice-président du parti Alliance pour la refondation du Mali et porte-parole. Préfet décision min ta décision s'agit donc parce que a y'a fɔ cogoya min na a b'a fɛ bɛɛ ka don a la parce que sinon an nalen sɔgɔmada na an ye baara kɛ consensus kan il y avait 36 partis o de tun bɛ salle kɔnɔ bon baara bannen mɔgɔ parti fila nana vers midi passé préfet kan ka don heure min na kelen kun bɛ salle kɔnɔ mais a tilara ka bɔ donc an y'u wele à maintes reprises u ma ye donc après u nana u ye mankanw caya non ko f'u ka don a la donc préfet décision min ta moi je trouve que c'est salutaire et que mercredi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ
Yanno à 10 heures. Mais il faut que les gens comprennent, si on veut le changement d'abord, abeta ni bête fait. Na ouélela kauka na 10 heures, modo tu sais kana midi passé ou bien 13 heures kana kafoko bara bané ko fait kana mangaji. Mais comme aéré a fotu kamna mercredi do 10 heures ni mogo nana ni 10 heures sera ka soro mogo mogote ni salle d'atura o tigi beto ko fait parce que l'heure c'est l'heure, avant l'heure n'est pas l'heure, après l'heure aussi n'est pas l'heure. Donc vraiment il faut que mogo ko de famu ni be jamana kura jo ni tabulo jugu nunu be de nganga fale. Préfet Dado na mandako là en réalité a une stratégie mais que moi je trouve que c'est sage parce que aye en parti politique a un redama to e kanga ben fola. Sinon dépend de na salle kono ne ko mogo ku ka mandat présenté. Est-ce que vous voyez ou wilila ka manganchi. Non mandat côté non mandat côté do mandat côté be communiquer kono. Maintenant préfet il nous a mis à Yambla en responsabilité de Nyama en tant que parti politique. Donc en décelé fleko au de baraka clara ka foigné tout mercredi 10 heures. En ce moment lui va prendre sa responsabilité. 10 heures nous ya soro mo ko te sal kono. Donc tu es considéré que tu es jamana jola, tu es considéré que mana baraka ma. Ou bien kana do sal kono ka klaka bo ke ta ke yala e ko fe kana mo ka barabane ko fe kana mercredi au matin non préféré ka kumala. Donc la décision minta vraiment nous on adhère à cette décision et on est d'accord avec lui. On se donne rendez-vous mercredi ambe bara clôture. Non, mercredi ambe ben kula parce que déjà on kumbe na kula o. No de faut partir ça va drone kundo. Kelen kumbe o kumbe sal kono après abora kata ke yala. Donc le moment do ambe fenge ka welela à maintes reprises amana. Tof là on en a midi passé. Femme 10 heures et ne wulila midi passé kana bara bani ko fait. Ça pose problème. Mais pour que vous kanata préfet toko tien ka fo bo préfet beta est parti pris. C'est pourquoi moi n'est qu'à considération na aye décision mintani c'est sage. Donc on se donne un rendez-vous mercredi. Mercredi on vient, les 36 sont déjà d'accord. Sur les 37 ça va miner en retard là. Nous on fera avec 39. Sur les 39, 36 sont d'accord entre consensus mina. Mais il comme y manganchi pour leur mettre devant leurs responsabilités, préfet qu'on coupe mercredi. Non, mercredi amena. Mercredi ni mini mandat mana. Et tu sais qu'à do sal kono parce que on devait communiquer là. Fika parti nyama au papier d'ordre, c'est ben froid d'ok qu'a signé, qu'a dit ma qui kana kono représenter. Non, tu boleti do. Chamambe clé là au tout boulot. Donc mais amassé qu'a famu quoi. L'État, le représentant de l'État a yambla qu'a laje nanye ambe ko famu ou bien namse qu'a konyana bo anyere. Mais amassé quand il y a parce que minke l'influence ça veut dire qu'amassé quand il y a donc mais le mercredi à rendez-vous midi n'amassé quand il y a il prend sa responsabilité, l'État prend sa responsabilité.